Dansɔgɔ k'a ni ko. Laturu kɔni bolo kan, ani ne ka diɲɛ daminɛ ni bi cɛ rɔ, n bɛna fɛn wɛrɛ yira a la kura ye, ma ni ɲɔgɔn yira a la, wa a tɛna ɲɔgɔn ye laturudala bolo kan. I y'o mɛn, parce que laturuda tiɲɛna, o kuma yɛlɛma caman donna a rɔ sisan, misi kun t'a rɔ. N'anw ta y'an ka bamananya sira kɔrɔ kelen, n b'o sira kɔrɔ kelen dɔ yira a la, n'a ma tiɲɛ a rɔ, n'a ye n sutura, n tɛ yafa a ma diɲɛ kɔnɔ. Dugu ye dugu ye. Maa ne bɛ bɔ jama ye, nka ye baara ɲɔgɔn sigi doni tewu ko bi se ko ti ma bi ma na. Kɛwale tɔrɔ ni so baro lalu mankan ciyali dɛ. Iye ka tɔrɔ mun ye bi ma de la. Ile ma lagana ya lo ma sedu eri ma fila ye ɲɔgɔn fɛ eri b'a denkɛ ni so. Jamana numu bɛ kɛ lɔnni numu ye, numu bɛ kɛ lɔnni numu ye. Fakoli Ne mana ko mudu man di dɔ ye, terima fɛn dumuni dɔ ye. Ni fɔlen jɔn ye semana ye, semanakɛla yakuma sumalen bolo la ye. Semana den man kelen ka mɛn kumalen kɛra mɔgɔ ye ni mɔgɔ la ko kɛra mɔgɔ la ye mɔgɔnin kelen bɛɛ tɛ ne ka fɔ maa di mɔ. Ayi ma ne ma ne ko mɛ ni sabara ma toro bala tigi kelen so. I bɔ ni ma na boli wɔrɔ ye se du i na bila turu min na. Wɔrɔ sigi. I bɔ tuma na buguni kɔnɔ ye, i bɔ tuma na buguni kɔnɔ jinɛ jinɛ se ni mɔgɔ tun ɲini ka dun ye. Baro la. N'an ma sabari n kaba bila an tɛnɛ la. Ee, n'an ma sabari. An kɛra o diya ɲɔgɔn bolo. Duguma kuma ye o kuma tiɲɛna, kuma sinamuso ye o kuma wolo. A kana bila tɛnɛ la, o man di sa. Iye, jɛnɛ jɛnɛ wulanda. Kayima jɛnɛba tɔgɔ kɔmɛ. Bulakɔrɔ seri ni su. Ne sɔrɔ dugu ɲɛna jɛnɛba wolo ne fɔlɔ la ne ne Sedu. Sama min man kutu man ko mi ye Bamakɔ. Ni ne ma fili, ni ne ma ɲinɛ Bamakɔ dugukolo kan depuis kabini n ka nkɔni fɔlɔ nin y'a fɔlɔ fɔlɔ ye, n bɛ juru tugu sisan. N bɛ juru o juru f'i ko n b'a f'i ko n buguni ma f'i ko bolokɔrɔ kɔnɔ dɔrɔn. Bamakɔ kɔnɔ yan nin y'a ɲɔgɔn ɲɛ ko fɔlɔ ye. Cɛ tɛ lakali don bɛɛ la, da tɛ kɛ cɛ fɛnɛ la don bɛɛ la. Sedu. Yiri min danni, yiri min fɛrɛ n'o tɛ kelen ye. Kɛlɛba bɛ ne bi yiri nka ɲɔgɔn dakuruɲɛ kelen na i bɛ dɔnni bila dɔn ma wa Sedu ne kɛra n politiki ye kelen dɔnni na dɔn ye. Majɔ keliba m'o de kɛ. Numu Burama denkɛ. Kuma wele m'o de ɲini su. Numu Burama denkɛ k'i ma ŋɔni na mun bɔ ka ye. Bolakɔrɔ keliba denkɛ. I ma n ka juru kɛmɛ muso i la muso masa la dɛ ne ba dalen ne ba ni to ne ma tɔgɔ i la jeliba bɛ min saba. Sedu. I ma ne bulon ni ye. Ŋɔni fɔ ka di n ye nafolo ka di n ye fɛn ka di n ye mɛ ne tɛ tugu dangaden kɔ. K'i ma ye tutura kɔrɔ la tɛmɛ n kan Bolakɔrɔ keliba denkɛ ne bɛ fa ye ka waso mɛ ni ni woloba ye k'i bolo ne ni woloba ye i bolo bɛrɛ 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 na Segu ne ni woloba ye i bolo bɛrɛ bɛrɛ na Sedu bamanan bɛ zande dɔ f'i ɲɛna don dɔ ko sani k'i bamuso tɔgɔ da k'i b'i fa tɔgɔ da fɔlɔmani ko kunkɛ minnu bɛ ko faden nalen ni ba ye mɛ n'an y'a sigi k'a lajɛ dunuya denmuso wolo wolomuso bɛ kɔnɔya tan kɛ kalo 9 a bɛ sa a bɛ balo a t'a dɔn i ɲɛ t'an cɛ la k'aw la yan muso bɛ muɲu min kɛ denko la cɛ t'a ɲɔgɔn kɛ dɛ hali an filɛ yɔrɔnin min na sisan an cɛ la k'an filɛ min ye min kɛlen muso furufɛn ye ka den sɔrɔ n'i y'i muso wele n'a ye den sɔrɔ hali ni den banana i bɛ fa kan mɛn den in mako ka bɔ an kɔrɔ dɛ den de b'a maɲumanko jɔn b'a maɲumanko kɛ o y'i ba ye o de b'i sɛnsɛn mɛ Sedu ɲɛ t'a la an bi denw fasanen k'aw bi denw jasilen n'i y'a ye Sedu an bɛ taa sigi gɛlɛn na k'an kana bala ba tɛ kalifɛn ye Sedu n'i ye denkɛ nin ye k'i kali ba la don o don o y'a sɔrɔ janfa jugu dɔ don i ma ni minɛlen tɛ k'i da juru la k'u b'i kan tigɛ i sigilen faden bulon kɔnɔ n'i sirilen tɛ faden bulon kɔnɔ n'i y'i sigi faden bulon kɔnɔ n'i y'i kali ba la n'i y'a sɔrɔ ne ba nana kɛ fara i bɛ tila mɛ an bi n'o kɛ kalikan ɲini ye kalikan ɲuman tɛ e ye Sedu. I b'i balimamuso yɛrɛ yɛrɛ wuli k'i fa kelen ba kelen hali ni jɛ ba kelen. Sedu ni ne ma fili ni ne ma ɲinɛ dunuya so kɔrɔ. Ka ne ni e Sedu gɛrɛ ɲɔgɔn na ka sababu k'i balimamuso ye. Majugu de n'a sababu la. Don dɔ y'a sɔrɔ n bɛ maɲuman ko la lasinɛ sali ye jikɔrɔni. O wulila ka kɔlɔkɔrɔ gɛlɛmaden Sedu yɔrɔ ɲini. Majugu de n'a sababu ya. An tora baro la don dɔ la. Lasinɛ sali bilama de sigilen kɔrɔ a ko yo ni terikɛ dɔ ye. An ka Sedu maɲuman ye. Ne kɛ n ka ŋɔni mara ta. Ka taa bolokɔrɔ kɔnɔ. A nana i ka san yɛlɛma ka kɛ n bolo. Ni ma filɛ ni ma ɲinɛ o don fana la n ko ye n kɔni fɔlɔfɔlɔ don i ka san yɛlɛma la o kɛlen bolokɔrɔ kɔnɔ. Sedu k'a ta lɔnna ka na bila bi la mɔgɔya ni hadamadenya ni fɔɲɔgɔnya tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Sedu ni ne sigilen n kɛra n ka so ye ni ne kɔrɔla filila n bɛ taa yɔrɔ min na n b'i wele telefɔni na Sedu k'i b'a ɲɛnabɔ i la turu la. Ne tɛ ɲinɛ o. Manɔbaliya de ka jugu dɛ. Sabi mana mana ka mata Yesu, i ma ye ne bɛ fa wuli wɛrɛ, samara ka taa fiyɛ jan, i ma ŋɔni ka fiyɛ bi mana kɔkɔ jukɔrɔni n'u nana taa ne sɔgɔ la tan. Wallahi yahudu kɛ kɔnɔ. Ma fɔ samara den ɲɛna. A kana maloya sama filen dɔw ma dɛ, o de b'an danbe dafa an ye. Aa ne ma nin ye, kiriba de Sedu, kiriba de sori. Forofura tigi kini su i bɔ tuma na i na laturu so 16 ɲininka jinɛ sigi mɔgɔ sigi nɔngɔn forokoro foroko kajo i ka bugu jɔn tɛ k'i man ko ninnu lamɛn munumunu fa duba dugu filo kiri jɛlɛjɛlɛ kola finɛ jɛlɛma jɛlɛ ala mu masa ala kelen pe ala le fa ma ɲini kelen pe. Laturu mana kɛ fɛn ye e y'a ladɔn ye. Yiri mana kɛ fɛn min ye e y'a ladɔn ye. I nalen Bamakɔ kungo la a bɛ dunna diyalen ye. Bamanan alu ɲagarako ye yɛrɛ. Kayima na dɔrɔn mɔgɔ ka mɛn ni hada sɔrɔ. Ni ne ko ko ne ka lagare don sababu caman. Bilakɔrɔ kɛnɛbaden Sedu ne ka lagare nalen ne janfa fini na sutura fini don ala fana ka sutura di ne ma. Jamana jɛni kɛlɛ jinɛ jugu tɛ. N'i ye dɔgɔmuso di ne ka du kɔnɔ sini o sabali i ka hɔrɔnya fɛ. N'i ye dɔgɔmuso tun ne ka duba nin kɔnɔ o sɔrɔ i ka sababu ɲuman dɛ. Ko ye sababu ye ko alijinɛ ko ye sababu ye sababu ye ko jahanama. Sedu ni ne ma fili ni ne ma ɲinɛ pewu. Ne kɔrɔkɛ ba ka nkɔni na ban fɔ don min na fɔlɔ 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 a fɔ e bolo kɔrɔ Sedu. Tuba Sedu. A bɛɛ bi don min na a fara ka nkɔni na ban f'i kun o don ne tun t'a dɔn Sedu bɛ sa o don e t'a dɔn Sedu bɛ sa ne tulen kɔni kɔ fili na bolokɔrɔ keribali Sedu a nɛn ni da ye tɛmɛna na ye jɔ tulo kɔrɔ a ko ni fa fili ne kɔrɔkɛ ye man kɛnɛ i jija k'i kɛ ta n'i kɔrɔkɛ ye. O kɛra tuma na min nana o y'a sɔrɔ ne bɛ n kɔni ne fɔla karamɔgɔ kɔ. O yɔrɔnin kelen bɛ den ne na kɔni den ni la bala ni ma bala jurukɔsiriw ka bala ni ma a ko n kɔni minɛ taa ko dɔ bɛ ne da la ni ma si dɔ dun na. An wulila o yɔrɔnin kelen na. Jeli Bɛni. O bulon dansɔgɔ kan nin ko. Bamakɔ fɔlen nali mandanw ye sababu caman don. I y'o faamuya. Ni ne kɛra kuranna ye Abilayi bɛ se k'a kalan. Ngɔnifɔla tɛ Mali dugukolo kan min bɛ ne dɔn k'Abilayi nin bɔ. I y'a mɛn. A kɛra ne la Abilayi ɲɛna. K'a kɛ ne la a ɲɛna k'a ɲɛnabɔ Abilayi kelen de ɲɛna. O kɛra o. A da ye ka se fɛn dɔw ma. Tuba Sedu b'an dɔn Bamakɔ kɔnɔna na. An ye fɛn dɔw k'a ɲɛna o rɔ a sara ka sɔrɔ an bɛ k'olu fɔ. Ba yɔrɔ n'anw cɛ o ye suya kɔnɔna kow ye ba yɔrɔ b'an dɔn o la. Mɛ bulon ni ne cɛ laturu de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ se ka tile 3 kɛ ni bulon ma ne wele laturu kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn de kalama laturu la. I y'a faamuya. An ye san 7 da ɲɔgɔn ye k'o ban san o san bɛ fɛn dɔ yira a la laturu la maa min ɲɔgɔn ye ka tila ka san 7 kɛrɛ da k'o ban. Ne ni bulon ka ɲɔgɔn dɔn san 21 ye nin ye. N'a nana Toba Sedu ka da la yan n bɛna fɛn dɔ layiru fana ta bulon ye. Sini yanni n ka taga hali n'a y'a ja an ka fara an ka baro dɔw kɛ n bɛ fɛn wɛrɛ kuma yira a la laturu kɔnɔ a ma min ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ wa a tɛna a ɲɔgɔn ye. Ne ma maaw fa kɔ dɛ ne mɔna n fa ɲɛna o. Ne wolofa tun ye laturu masa ye kɔmatigi tun don yiritigi tun don. Abilayi b'o kalama. Ba yɔrɔ b'o kalama. Tumani Gɔnɛ ye ngɔni fɔ ne fa fɛ yen. Jimalaya ye ngɔni fɔ ne fa fɛ yen. Ba yɔrɔ ye ngɔni fɔ ne fa fɛ yen. Mɛ k'anw ka san yɛlɛma ka ngɔni fɔ don a rɔ a sababu ye Abilayi nin ye. Abilayi nin taara ngɔni fɔ min kɛ a san 21 nin san san an bɛ ngɔni fɔ kɛ san yɛlɛma rɔ. I y'a mɛn. San 21 o tɛ tile kelen ko ye. An bɛ ɲɔgɔn bolo. A bulon k'a k'i jija. Toba Sedu denw. Toba Sedu bɛ sa don min na a y'a la ngɔninaban fɔ ne kan. A don an yɛrɛ de ye kɛlɛ kɛ n ko Sedu kana ngɔni fɔ. Ne yɛrɛ de ye Segu wele Toba Sedu ka Segu. Hali ni Sedu ko k'a k'i ta ka taa yɔrɔ la n k'i ban ni kɛlɛ min don ne yɛrɛ bɛ jɔ a kɛlɛ la. Kuma Kuma bɛɛ tɛ fɔ o. Ala k'a da yɔrɔ sina. Bulo k'i jija. Mɔgɔya min b'a la halisa a k'i cɛsiri. A n'anw tɛ ɲɔgɔn ye la fɔlikɛla fɔli kɛnɛ caman kan Bamakɔ bolo kan. A ko n'o jate k'o kɛ ko wɛrɛ Bamakɔ fɔli yɛrɛ ale kelen tɛ dɛ, anw yɛrɛ tɛ nala la bi. Parce que yɔrɔ bɛɛ n'a taabolo don. Sinon fɛn caman bɛ ka kɛ yan bi n'i ko ko k'olu kɛ anw fɛ yen. Ee sogo ko wɛrɛ bɛ bila yɔrɔ dɛ. Mais i mana taga yɔrɔ min na i bɛ o yɔrɔ min na o cogo dɔ ka taa. I y'o faamuya. K'a dansago k'a nin ko. Laturu kɔni bolo kan. Ani ne ka diɲɛ daminɛ ni bi cɛ rɔ. N bɛna fɛn wɛrɛ yira a la kura ye ma ni ɲɔgɔn yira a la wa a tɛna ɲɔgɔn ye laturudala bolo. I y'o mɛn. Parce que laturuda tiɲɛna o. Komayɛlɛma caman donna a rɔ sisan nin si tun t'a rɔ. Mais anw ta y'an ka bamananya sira kɔrɔ kelen n b'o sira kɔrɔ kelen dɔ yira a la n'a ma tiɲɛ rɔ n'a ye n sutura n tɛ yafa a ma diɲɛ kɔnɔ. A ko ma jeli ma ne nalen ne nalen sɛmɛnakɛ la fajara ba bi la kuma duman dɔ la. A ko ma jeli ma ne nalen ne nalen mudugulakɛ la ma bin dɔ fili ma bin dɔ sumalen ma. A ko ma jeli ma ko ma jeli ma ne nalen ne sandigilakɛ la wasule fili sandigila suma tɛ so. A ko ma jeli ma ko ma jeli ma ne nalen ne nalen tigelen ka ila ma ɲɔbali foye hama halama ye kuma ye hama. A ko ma jeli ma ne nalen ne nalen ma tɔnɔkɔrɔ kiriba si ne kiriba lale iye ne ka ye turu ma. Abulayi nkɔni fɔ cɛ bɛrɛ dan saba cɛ bɛrɛ dan saba kɔnɔ o dafa la mɛ an ka kɛ Bamakɔ fɔ ni sinɔn fitinin sisan i bɛ jeli man di ni bo kun para masuwa bana bilahi. Ablaye, n bɛ donso den na ba bɛɛ lajɛlen fo. Ni ne yɛrɛ sera e de ne wele ka ci fɔ ne ɲɛna. Parce que ne yɛrɛ bɔra fa ka sayɛlɛma na ɲɛnako la. I y'a faamu. Ne bɔra ko Seydou ka wuli ka jɔ. Kɔmɔtigi fɛn fɛn bɛ yan. A bɛɛ jasa silamɛya 2000 ka d'i ma. Ka bɔ kuma na. Ma dan sɔrɔ dan sɔrɔ da ɲamana ya ne ka turu ma ye n ka turu dugu de la bolokɔrɔ kiriba denkɛ komi dugu bɛ taa lɛ ja tɛ ban yɔrɔnin o ɲɔgɔn tɛ sitana bɛ wuli dɔɔnin dɔɔnin dɔɔnin. Bɔmala ale o bulon nin ko halisa a ye juru min fɔ nin jama ka ca ale n'an ta kɛlɛkansiyɛn t'a rɔ ale y'an dɔn an y'ale dɔn fɛn caman tɛmɛna dɛ i y'a mɛn an bɛ 1000 sɔrɔ ka di jeliw ma ka 1000 sɔrɔ ka di kɔrɔdɔgɔw ma n'o bɔra yen mɛja mun bɛ yan an bɛ 2000 d'u ma. Abulayi an bɛ ba yɔrɔ jansa nin su in na 10,000 na ka bila a kan kɔni bara kɔnɔ. Toba Sedu denw an bɛ 10,000 gɛrɛ sɔrɔ k'a di u k'a fara u bolola kɔɲɔko nin na. Sedu denw ye bonya min da ne Sedu kan Ala de b'a dɔn i y'a faamuya donc o kɔrɔfɔ de bɛ yen voilà a dan sɔgɔ ni kɔ. Mɔsɔmanden kuma bɛɛ bɛ tɛmɛ kamalenba kulo kan mɛ n bolo bila n cɛ bɛɛ ka na o tɛ tɛmɛ a kulo kan. A da tura yɔrɔ dɔ la sisan e ni Sedu ko aw bɛ baro kɛ laturu kan mɛ Bamakɔ Sedu ne mago bɛ laturu kɔkili ci yɔrɔ de la ne mago de b'o la parce que kuma dɔw bɛ ka fɔ réseau kan a tɛ ka bɛn ne ma ne mago b'o la n'aw t'a kɛ a di ne ma ne mago de b'a la a kɛcogo ɲuman bɛ ne fɔ. Jeli Beni nin yɔrɔ la ne tɛ laturu kuma fɔ yan an bɛ ɲɔgɔn lajɛ mutugula bulon min filɛ nin a bɛɛ ne dɔn laturu de la i y'a mɛn sɛmɛ ko min mana diya ne ye ne b'a kɛ laturu la mɔgɔ tɛ se k'a bali bulon b'o dɔn a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ o i y'o faamuya voilà donc kɔrɔfɔ de y'o ye an tɛna se ka baro kɛ su in na e ni ne cɛ laturu ko la an bɛ ɲɔgɔn sira bɔ halisa i dan sɔgɔ. A banna o ne bɛ yɔrɔ dɔn. Bilo, an bɛ foli kɛ Banakɔrɔni cɛ n'a muso ye. Sɔmɔ ni Dusa an bɛ foli kɛ bɛɛ ye. Mɔgɔ mɔgɔ y'i sen da kala kan ka na kɛnɛ kan an bɛ foli k'a bɛɛ ye. Bilo i sera anw fa ma. I sera anw fa ma. Sedu kɛra anw ye diɲɛ jigiya ye. Bi ye bi ye sini y'a lakali ye. Anw ye kalandenw ye an ye Sedu denw ye. An bɛɛ lajɛlen jɛra k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an karamɔgɔkɛ janfa dalasi 400. O bila i ka bara la. An karamɔgɔkɛ y'a f'i ye fɛn min kɛ hali n'i ye dumuni fitinin ye ale t'o dun. Fɔli ko k'o dun sɔn. Anw yɛrɛ bɛ ka bala fɔ an ma dɛsɛ. N'a bɛ kɛnɛ kan don min na, n'i y'an fɛn fɛn fɔli kan, an bɛ sɔn k'i lawasa. Bamakɔ ye Bamakɔ de ye. Wasolon ye Wasolon. Mɔdɔmaden jajɛ ni musaden de filɛ nin ye Bala. A ko i b'ale dɔn, mɛ a nana ni gasi 2000 ye ko kɔmɔtigi bɛɛ jansa don ko k'a bila i ka bara kɔnɔ. O bɔlen kɔfɛ, nawaden nana ni 400 ye ko Kɔlɔkɔrɔ Seru jansa don ko k'o bila i ka bara kɔnɔ.